galon di se ga tiye me tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tiye me tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la galon di se ga tiye me tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la na mara shi ko lo ma u tinya wele la fala ka chinde me tinya wele la sara ga jugu bo muri tinya wele la ami ala tano ka wale nyimando ka sol Mustafa kani Muhammadu do ana so dinga sanma ana ka sahaba kerengerelo ani mamnun tugurula ni bara nymankeli fuka se don laba ma ala kani na obela jelen yola nambora amba fon fulkan mi ndamne kishi ya chamanche hina ya labanye barkai mbadon tebe shirif la jibaw maliko ka amba fo ka wale nyimando sanga ani wati bela jelena au kanya mandalila di wajuli kane konna na mawla dona ka fo ami bamako kerengerelo yana yiri mojo bakoro wabugu point final kulu sanfe de meton sardin tonne munumbe we wajuli kane basigi wele bla al-islamiyya ma ka bo fan bela jelen fe bara wonu donani ma ba wele lo nga fulkan ye mi sora lo la nga je anya ma do fe amna fuliga nyamo to wala ya rabbi anya nyina ala fe choni muso fe fe na ni flenni fe fe mum na to soro kanu ta to soro karamba ya bina mi vuanya ala ka me lo dama anga ta baraka nai anga karamgo amba fo no e sheriff man madani haydarai wa assalamu alaykum anta se kuma nyina mana alhamdulillah rabbil alamin otmenenko fadilata sheikh badra ali sangare ale la selibak misra lola anga je ani madawfe aslamu ansigira herala ala kan wuli herala amin jamana mali ala kan mali kishi amin bamako ala ka hakili sigi do akono amin lu savelay ala ka jidi do akono amin la mea ala ka sabatiya amin angara mo tara tamam mina ala ka nyumazege ama amin ni ala kra bunyana barkai amin jamia ansaru wara bunya kama amin salli ala mustafa karim salim sangare namore nam islamu shina nazara kalo klim mugani kele sa kalo folo sa bafla ani muga ani saba nam kabe jumada sani klim mugani konondo kira ka hijira sa bakle keme nani binani ani nani sangara odo ambi mali jamana kono nam ambi mali capital la Bamako ambi bakoroba bugu kulu safe wallahi yorom me wele ko point finali sangara shuina ambo kulula aba hawati afrake anga shuina sigi nam jamia ansar din comité me bakoroba bugula obi wajulu labe wati be nam islamia ka nyeta kama islamia ka kliya kama islamia ka korota kama anangara mo ka hakilla sabatili dukulu ka o kama Allahu akbar wala sa bishuna wajuli ni bagoro bugu comité ka jey nam kulu savala ya anzoro samara islamia nya fo lisraka aba hawati afrake nam gele nam klen no mi ba ami fango fana abeto fu wallahi fonani minga alakama Allahu akbar sajaja aparati kilingila na foro fu nam fu e qualité fly wala ni un sebe nam ka zoro sebe o fu de wallahi mais un sebe le ka zoro tugu ola abi fo ma ko tan ngani zoro sebe ka un sebe dron o fana e zoro fana a fo ma ko 01 mako be mina abe kamaliya mina jena obi ba ibi sunguriya mina obi ba ibi famaya mina obi ba ba ere bi ba atomto ala kele aba hawati wala jobe fengo fena ijando alala jobe fengo fena I hakli to alala jobe fengo fena imiri jigi idawro la min to ala kabru
dodo la mi boya wallahi yananga boya anye min famu ala ka diine na yananga boya anye min famu islamiyya la ami fe ko de waleya ni ande ko waleya nan jogo ko waleya ni bara be am ko te jalakil baga jalakil la nan odamne bawati abra changata club na ndu club ila am ko te jalakil baga jalakil la nan jora islamiyya de manika nin kene kene boy wallahi folo ami foli nye shi anga jamana président ma président de la transition na gouvernement kene nga ya mufu wallahi no kaka ka fo famo ye ukukli wallahi ugake ladri fama juguti lafiya abada hal ni lafiya ra jena ya iko mai jena ya wa iko mai lahara wallahi fam mo shitse ka walide unto no faga kono ala ki baro here la ije nga here soro kata ri jena kono atike sare makai famo aya kli wallahi ay ke ladri ay hine fandawna wallahi hine fandala o korota ki ga million dama meni fanda ka ko sera fangala anno ya ubulu hine fandala fe munu mi do dugula aya no ya wala sa fanda nga do soro ala wallahi ala kan famo wa mi dugo ku yi an ga karamo ma ndege fama daganna fama e chauffeur de wallahi an ga karamo ya ndege de ko ni fama jogo chena ni fama filila an ga fama blasra menanye fama daga ko ala ga fama tache fama tati che ka jamana de tanya ne to ko mobile chauffeur ena fora nyongo iko bo chauffeur ge nyaani ni ala fe mobile kam meneni e kabi ne rs gi me kare kono e ni mobile ko de menena ati fu ko de wallahi anga dugo ke fama we angu blasra me an kanu daga aba hawati na moray nam ambi foli yeshi anga merma wallahi quartier mairie ani anga fama be ambi befu wallahi o ko fe nam ambi foli yeshi anga seydi ma no ye a seydi sherif usman madani haidara ka bakada ka wali mando haidara mingara wale de umve kambla jogo straka kambla dame straka kambla duga de straka ka soro anda do atando wa masanga dugu erala haidara faso jola haidara wallahi ni wa haidara dro mo be klubo enneche klo kan ngabo samara parce que haidara e klubo anno fe ka soro ale re tando ere mais abika klubo anno fe ka sanja mange no to fara klubi bo ngani klubora ko haidara ni bora e kiki kli karamo mogo tanga kulakala bal karamo mogo be anjogo de la anjogo aya kli ay ke ladri muso flani nyonje ikli ke ladri ini bonge bo nyonje ikli ke ladri ini sigi nyoni nyonje ni obla ngala no kurane na ini haidara tinyo ilahara hapa wati ala kan teme yami nanyo klubo ko haidara ijogo gla wallahi karamo haidara fanen na jogo de foli kama karamo haidara banen na jogo foli kama karamo haidara wala fama sula jogo kama obma nantukuro ko doro ni na jogo ko hanni pana faga kulisi fara ala mogo foitila wallahi hapa wati jogo aya kolosi enneche ya rabbi ala kandeme amin ambaw nin kenen ga ya mufu karamo ga sotku samara ba ta ni jara na dogonu amufu wallahi nanye ban nuvle ami kaboko ya wala dengele yere marali gele ami mola kata o mogo million yirika mogo ba yirika ko lu fara nyonga ande kabla kele ande bokolo kele ande marachogo kele la mo yere ke chuya manga banunu zera ka ambe fara nyonga banunu ngafu wallahi no kaka namoray angara mogo sherif amatiyan nam ana dogonu wallahi amu fuya bele ka nyine ala fe ala ku teme torobala amin namoray jamia ansar din samara ami fulni ci baladile ma wallahi no kaka ka damne savelala bureau national nam international national kana section de bamakula fo kana boro bugula anga fuli bi be sankara karaban kuru 2 ambufu wallahi ku barka daya ku woni mando no kaka
anw yɛrɛ ka commune n'o commune 6 ye an bi a tɔnden bɛɛ lajɛlen fo n'an mu gɛlɛya n'an bɔra yen an bɛ foli ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛn ɲana an ka karamɔgɔ minnu bɛ Tabali-da la yan minnu y'u yɛrɛ dɔgɔya ka n'an ka kɛnɛ bonya minnu y'u yɛrɛ dɔgɔya ka micro to yen u ka gerebukɛ bolo an b'u fo k'a fɔ karamɔgɔ ninnu ɲɛna an ka ɲɔgɔn minɛ an kana fara karamɔgɔ Hayidara nana baara min n'u don baara ɲana karamɔgɔ dɔ ka sabali ka dɔ lamɛn karamɔgɔ dɔ ka sabali ka dɔ bonya n'o kɛra karamɔgɔ Hayidara Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara Nane de n'o tɛ yan'an k'i lamɛn an b'i ku tigɛ de Hayidara ni ci karamɔgɔ an fana b'a fo dɛ a dusukun ka ɲi an ŋaniya ka ɲi ka sɔn k'i ka kalanden bonya ka sɔn ka micro di ka kalanden ma k'o lamɛn nin nɛnɛ in na nin yɔrɔ janba in na ninnu kelen kelen bɛɛ bɛ su ba kuma na foyi tɛ da foyi kan mais dɔ ka sɔn k'i yɛrɛ dɔgɔya ka micro to dɔ bolo o silamɛya badaya n'a kelenya ye karamɔgɔ ani ce n'an bɔra yen an ka vigile ni organisateurs an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko vigile ni sɛgɛ o ni ɲani n'an bɔra yen an ka karatekaw bɛ yan karate maîtres kɔni an b'u fo senfili bolofili ala ka hɛrɛ k'an n'u ye n'an bɔra yen an ka gendarmew bɛ yan an ka foli b'u ye k'a fɔ faama ninnu ɲɛ yan yan'an ka kuma an ka président de la transition fɛ o yɔrɔ ka jan aw minnu b'an kɔfɛ yan n'a bɔra yan a y'a tile a y'a jogo ɲa faama n'i y'i tile n'i y'i jogo ɲa n'i hinɛna mɔgɔw la nkalenna ala bonya na hali n'i ma nasi mun fiyewu fanga bɛ taa ɲɛfɛ mais n'i ye mɔgɔw tɔɲɔ n'u ye fɛn o fɛn d'i ma ko lakanana don a b'i cɔturu de faama jugu tɛ lafiya fiyewu faama a y'a tile a ye kɛ laadiri ye a y'a minɛ ni nin farala nasi ka ɲini fɛn bɛ sabati amin ala k'a n'u dɛmɛ jalaw ala k'u jidi jamana k'a kɔlɔsi sɔlili ala rasul n'an bɔra yen n'an bɛ gɛlɛya an bɛ foli ɲɛsin nabaga bɛɛ lajɛlen ma an balakaw bɔra ka kɛnɛ fa a n'an falakaw an b'u fo ani media minnu bɛ kɛnɛ kan yan Sherifula TV an b'a baarakɛlaw fo o kɔfɛ media aspect ani kɛnyɛrɛye baarakɛla minnu bɛ yan media sira fɛ an b'u fo an tɛ ɲinɛ microtigiw kɔ k'a ɲini ala fɛ ala ka baaraw sabati an bolo n'an bɔra yen a balimakɛ n'a ka garibokɛ a n'a ka kalanden n'o ye Ali Badara Sangare ka bɔ Duyila mara la Ngolobugu commune na dugula min tɔgɔ ye Sirakoro Jɛda la ka sigi Bamako Yirimajɔ Kadɔbugu la yan Jamiya Ansarudini wajulikɛla don Banangabugu comité la amin n'an mu gɛlɛya dakuruɲɛ fila mana nɔgɔya an ma an ka sini sigi la a bɛn'o sɔrɔ ala tiɲɛ dɛmɛ naam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an bɛ taga ɲini ala faama fɛ ni ka bɔ seitanɛ tɔɔrɔ ma layinu rajim seitanɛ min kɛra farala kenufɛn ye ala fɛ ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la seitanɛ bɛ jigin don min a ko a tɛ adamaden to yen mais ala ko seitanɛ ma ni adamaden min y'a yɛrɛ minɛ i la ni ala bɛ don n'o cɛ mais ni min y'a yɛrɛ t'u bolo n'o t'u bolo lamɔ an k'an yɛrɛ minɛ dɛ an ka kun n'an yɛrɛ ye an k'an yɛrɛ minɛ ni seitanɛ ye ngolo ka gɛlɛn o seitanɛ filɛ ka don ani ɲɔgɔn cɛ sisan ka balimaya dabila ka sindiya dabila ka karamɔgɔ ɲumanya dabila ka bɛɛ fɔ bɛɛ kɔ ma ɲina dɛ groupement leader spirituel an b'u fo
groupement Sangare. olu nana o napuma na Wallahi. kana danaya da an fa kan kana danaya da an karamɔgɔ kan k'o bila a ɲɛkunya la groupement nana de groupement leader nana napuma min na n'a kuma na sisan ɲanzɔrɔ an bɛ kan ka ala bato cogo wɛrɛ la min tɛ nin cogo ye fiyewu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sorry. groupement ko cogo di Naam. diinɛ dɔ de nana anw fɛ Mali la yan Oh. o diinɛ in ko mɔgɔ kan'i bangebaa bonya Sangare. ko bangebaa ni den bɛɛ ka kan Allahu Akbar. mais groupement ko ni mi bangebaa bonya k'i ye dagaden ye i janto i bangebaa la ko an ka kɛ dugaden ye groupement ka laɲini ye nin ye Wallahi udo. diinɛ dɔ ko Naam. ko sirifi ko tɛ tiɲɛ ye groupement leader ko ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ale ka kiraya sara k'o de ye kira somɔgɔw dɔnni ye Aba hawadi. kira ka kiraya sara k'o de ye kira somɔgɔw dɔnni ye Wallahi udo. o tuma groupement leader nana an kunu silamɛya barika sɔrɔ yɔrɔ silamɛya dugawu sɔrɔ yɔrɔ silamɛya danbe sɔrɔ yɔrɔ ka o sabati mawuludu kira bangeni ziyara ayiwa ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ani wajuli kɛnɛw sigili bonya kɛnɛ ni karama kɛnɛ ni waleɲuman dɔn groupement leader nana an kunu ka nin bɛɛ sabati Wallahi. groupement an b'i fo Aba hawadi. olu ye danaya da an karamɔgɔ kan k'o bila o ɲɔgɔnya la ala k'a sara ni hɛrɛ ye Amin. na Bismillahir Rahmanir Rahim. n'an bɔra ye an y'an ka kala daminɛ ni ala tɔgɔ barikama ye Naam. se bɛɛ bɛ laban ala min bolo Wallahi. faamaw ka faamaya bɛ laban ala min bolo fanda ka fandaya bɛ laban ala min tɛgɛ kɔnɔ k'o bɛ segin ala min ma Wallahi. moriya galo ni ala ko t'a la Wallahi. faamaya ye galo ye ni ala ko t'a la waritigiya ye galo ye ni ala ko t'a la musotigiya ni cɛtigiya a bɛɛ kalo i bɛ fɛn o fɛn na n'i tɛ ala ko tiɲɛ kan a bɛɛ ye fu ye Allahu Akbar. Allahu Akbar. don dɔ i bɛ korondo ka bɔ nin bɛɛ kɔrɔ i bɛn'a dɔn ko ala ye tiɲɛ ye Wallahi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. n'an bɔra ye an bɛ sɔli kira belebeleba in kan Naam. n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala wa sallam Salim. an bɛ sɔli kira kan Sangare. kira n'a somɔgɔw Oh. an bɛ sɔli u kan Wallahi. ani sahaba ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura ala kira la Oh. sallallahu ta'ala wa sallam Salim. ni baara ɲuman kɛli an bɛ sɔli u kan Aba hawadi. an bɛ sɔli muhamadu kan ko a n'a somɔgɔw Wallahi. kitabu dɔw ko an bɛɛ ka kan Sangare. ko kira somɔgɔ ko Oh. ko n'an b'an kɔlɔsi k'an bɛna futinɛ wuli Allahu Akbar. k'an bɛna siyako kɛlɛ wuli parce que ko anw ko sirifiw ka kusa ni mɔgɔ tɔw ye ɔ ko n'an b'an kɔlɔsi dɔrɔn ko siyako kɛlɛ wuli to ye Ah, bilibili. wajuli kila dɔ ka kuma Afrake. karamɔgɔ an y'i ka kuma mɛn Naam. i bɛ retard la dɔɔnin siyako kɛlɛ bɛ sen na a ka ca san miliyari yirika ye Allahu Akbar. Wala wala. ala ko kuranɛ na ni ala ye nabila ibrahima bonya k'a kɔrɔta k'a yanga k'a jidi n ye kiraw bɔ ibrahima ka so Sangare. allahumma salli ala sayyidina ibrahim wa ala ali ibrahima Allahu Akbar. Aba hawadi. ala ne mani kisi jidi sayyidina ibrahima kan Wallahi. ani ibrahima somɔgɔw Cee. aja somɔgɔw ko mɛna senna dɛ Wallahi. a ma daminɛ kira mamadu la sallallahu alaihi wasallam Salim. ala kira n'a somɔgɔw Oh. n'i panna olu kunna dɔrɔn i bɛ panko 100 kɛ Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ni ce. ala ko kira ci kun ye danfɛnw ka hɛrɛ ye ni mɔgɔ min ye hɛrɛ sɔrɔ mɔgɔ bolo Oh. i kan k'a tigi récompense Wallahi. k'a sara Oh. kira ko ale kira ka kiraya sara Naam. k'o de ye k'ale somɔgɔw dɔn o de ye ale somɔgɔw minɛnen ye Sangare. Wala wala. kira somɔgɔw Wallahi. alimami aliyu karimallahu wajahu nana sɔrɔ k'an ka n fakɛ b'a kaya Wallahi. n'o ye karamɔgɔ usazu ye o kuma a kaya Allahu Akbar. seyidina ali Sangare. ala kira ye min fɔ ali ka hakɛ la ala kira ko silamɛw ma Naam. j'ai nommé aliou le fils de Abou Talib comme chef Sangare. Dieu l'a nommé comme chef Oh. et vous qui accepterez que moi Mohamed je suis votre chef Ali est aussi votre chef Allahu Akbar. ni Muhammadu ye Seydina Ali kɛ ɲɛmɔgɔ ye Naam. ni Muhammadu de ye Ali kɛ ɲɛmɔgɔ ye Cee. ne tɛ dɛ
ko ala yɛrɛ de ye alimami ali kɛ ɲɛmɔgɔ ye ni mɔgɔ minnu jɛna ni kira ka ɲɛmaya ye ko Seydina Ali y'a ɲɛmɔgɔ ye wallahi hadisul sharif ala kira ko yɔrɔ la sahabaw ma a ye na baya kɛ alimami ali bolo ka baya kɛ dɔrɔn Seydina Ali n tɛgɛ fila i tɛgɛ kɔnɔ n dar'i la e de ye an ɲɛmɔgɔ ye ko ni maa min y'o baya kɛ alimami ali bolo kira ko ale kalenna ala la k'o tigi bɛ don janatul naimu kɔnɔ ami alijinɛ nɛɛma ne mais o bɛɛ la nanfigi jahili fasigi dɔw y'u munumunu ɲɔgɔn kɔfɛ u ma sɔn k'u tɛgɛ da alimami aliyu tɛgɛ kɔnɔ ka nin baya in da ani ko baya dɔrɔn hajinɛ kura baya kalite ka ca baya siya ka ca an bɛna walawala ye o n bɛ k'a f'i ɲɛna silamɛya tɛ ko dogo de ye a bɛɛ bɛ kɛnɛ kan tuma min na ni ala ye adamadenw da ala ye mɔgɔw da ala ko adamaden tɛ se ka to a yɛrɛ ma fo n ka diinɛ bila ka na diinɛ kana dange mɔgɔw la diinɛ nakun ye ko mɔgɔw kana ɲɔgɔn dɔn da ka kɛ mɔgɔw la pour que k'o baara ɲɛ ala yɛrɛ bolo a ye kiraw de ci ani nabi ɲumanw o kiraw ni nabi ɲumanw olu ci kun foyi t'u la ko kana mɔgɔw wele kana ala kelebanciya ma ka mɔgɔw wele kana jogo ma ani ala bato cogo ni ala bato dɔn ala bato ni ala bato mais ni ɲinan kɛra o kiraw ci kun kɔ ni ɲinan kɛra o kiraw ka baara kɔ k'a kɛ komi anw ye ko kura de créé ka don diinɛ la k'a sɔrɔ kuranɛ y'a fɔ kuranɛ dama ko tɛ kira o kira tɛmɛna a bɛɛ bɛ fɛn min kan o de baya ye amin kira bɛɛ tɛmɛna baya fɛ o tɛ Muhamadu yɛrɛ kelen ye nabila Musa yɛrɛ ka kitabu lajɛ kɛ les 10 commandements b'a kɔnɔ ye n ko baya de nabila Isa alayhi salam o ka nin jila lajɛ kɛ les 10 commandements bɛ yen mais anw ka kuranɛ kɔnɔ les 6 serments b'a kɔnɔ ye mais kɛlɛ bɛ min hali n'a y'a sɔrɔla baya wɔɔrɔ min fɔra an karamɔgɔ fɛ k'a bɛ kuranɛ na hali n'a y'a sɔrɔla a kun tɛ kuranɛ kɔnɔ est ce que hakilitigi ni kodɔnba ani faamuba kan ka sɔrɔ k'i bɛ nin kuma ka nangari wa jɛnɛya ka dabila suyani ka dabila namara ka dabila jafa ka dabila bingali ka dabila mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ ko fa t'i la i kunkolo ka ɲi k'i bɛ sɔn k'a fɔ k'i bɛ nin kuma in nangari wa n'i ye kitabu dayɛlɛ kuma jumɛn ye kitabu yɛrɛ kana dayɛlɛ n'i ko silamɛya don ka ye baya ye nana ye dɛ baya yɛrɛ ye mun kuma ye a kɔrɔ ye jumɛn ye mun ni mun b'a kɔnɔ n'i ko kana fɛn fara ala kan Ayidara min ko baya o kɔni tɛ ala kɔni ye ne min bɛ ka baya fɔ ne kɔni tɛ ala ye kana fɛn fara ala kan ne ka m'o la n'a ka di ye 100 fara a kan n'a y'i sɔrɔ tigɛ don min i bɛna a dɔn fini an kana suyani kɛ jogo an kana jɛnɛya kɛ jogo hali Damɔzɔn tile Mali la yan Bito Kulubali tile Mali la yan nin jogo tun b'an fɛ yan mais Laji tile misiri cɛyalen ɲɛmɔgɔden cayara ni halala de ye n'i y'o fɔ dɔrɔn ni maa fala bɛɛ ka kan an kɔni b'a fɔ jogo jugu n ti bɔ a la i k'a firi hali ni misiri binni kan a ko k'a f'i ye namu gɛlɛya i tulo dayɛlɛ ko kira o kira tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ kira 100 ni kira 13 nabi ɲuman 124 ko a kira bɛɛ a n'a nabi ɲuman bɛɛ u bɛɛ nana bɛɛ sariya sun 12 de kan kira bɛɛ nabi ɲuman bɛɛ ka kumakan kɔnɔ u bɛɛ na min kan n'o ye point ye n'o bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye k'o ye kumasen 12 ye i tulo ma jɔ mais ko kira ninnu kumasen dɔw la u fɔra ɲɔgɔn kɔ mais kumasen minnu ma fɔ ɲɔgɔn kɔ fiyewu ni ikilafu sɔsɔli ma k'o la u ma fɔ ɲɔgɔn k'o la kira bɛɛ ka kuma kɔnɔ o b'a kɔnɔ k'o ye jogo 12 ye ko n'o jogo 12 kelen ye mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ da la ko i ni ala tɛ i ni kira si tɛ jogo 12 kira bɛɛ ka bɛnga an ka ne Muhamadu kelen ma bilen dɛ ni ye kira bɛɛ Muhamadu n'a faw n'a mɔkɛw ka bɛnga ni e y'o lamɛn sisan aw yɛrɛ bɛ min a ka misiri kɔnɔ a bɛna a si dɔn ni e y'o lamɛn sisan aw bɛ min a ka woli in kɔnɔ ye a bɛna a dɔn k'an ni ala tɛ ala ko tɛ kulo bɔ dama ye ala ko ye baara de jɔn dusukun ɲumantigi ala mago b'o de la naam
اعلموا أن النبيين والمرسلين يتقون الله ako k'a f'i ye fɔlɔ kira ninnu ni nabiɲuman ninnu olu ye mɔgɔw ye minnu siranna Ala ɲɛ wala wala yɔrɔ kiraya ani nabiɲumanya kuma fila don fɛn kelen tɛ abawati a bɛ fɔ mɔgɔ ma ko kira tuma min na mɔgɔ ni Ala dara la Ala kɛr'i fɛ Ala sɔnn'i la Ala y'i bila ka na Jibirila bɛ jigin i kan i bɛ na ni sariya kuraw ye k'olu baama dugukolo kan a bɛ fɔ o de ma ko Rasululahi o de ye kiraya ye mais nabiɲumanya o de ye Ala kɛr'i fɛ Ala dar'i la Ala y'i ci Jibirila bɛ jigin i kan ngi tɛna ni sariya kura ye dɛ sariya kɔrɔlen min bɛ yen ni kira y'o fɔ i bɛ n'o sariya baama a bɛ fɔ o ma ko Nabiyulahi le messager de Dieu o de la Ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam al ulamaw warasatun anbiya ko dɔnnibaw aw de ye nabiɲumanw cɛtabaw ye nabiɲuman ka baara de ye ka na kira ka baara dafa ani k'a sabati mais kira ka baara de ye ka na nabiɲuman min dɛmɛna k'o ka sariyaw falen mais ko sariya 12 bɛ yen k'o ma falen fiyewu i tulo ma jɔ n'a y'i diɲɛ dɔrɔn i tɛ foyi la naam ولا يظلمون a ko kira ninnu المخلوقات ko kira ninnu n ti danfɛn tɔɲɔ a ma don 12 kɔnɔ fɔlɔ a bɛ ka kiraw f'i ye ko kiraw ni nabiɲumanw ye mɔgɔw ye minnu bɛ siran Ala ɲɛ o dama tɛ dɛ k'u ti danfɛn tɔɲɔ i jan don toɲɛni na toɲɛni ye masiba ye dɛ faama kelen bɛ se ka 1,800,000 de turu n'an fɛ yan k'o nafolo bila banque la susi an ka karamɔgɔw bɛ taa tile o faamaw ka bulonda la an nana kuranɛ kalan i ye i ka fanga tɛ tiɲɛ e k'a firi a ka fanga tɛ tiɲɛ e de ye fanga d'a ma faama so tɔrɔnpɛri janfanci namaratɔ ka mɔgɔ 10,000 ni yɔrɔ don k'i sigi ka moriw wele ka na suratu Yasi kala ka saga fa Yasi tɛ dɛ hali n'i ye kuranɛ kunu Ala b'i ta tiɲɛ Ala tɛ to ni kala fɛ ko kira ninnu nabiɲumanw k'u ma danfɛn tɔɲɔ c'est-à-dire Ala ka ne mɔgɔ ma dɛ a kan bɛ danfɛn bɛɛ de ma Ala ni tila danni bɛɛ la silamɛ ɲuman man ka toɲɛni kɛ fiyewu hali wulu i ka toɲɛni man ka so ma jango mais minnu nana bi an ka nɔrɔ la ko sariya mɔgɔ toɲɛnaw janfanciw cɛnikɛlaw bingalikɛlaw nka mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ anw fɛ yan kun Bamakɔ yan minnu bɛ olu féliciter k'olu encourager k'a fɔ silamɛw don ko nin ye diinɛ sariya ye ni diinɛ sariya kɔni nana baga an sigilen ma k'an faga ne yɛrɛ ko silamɛya sariya bɛ fɔ silamɛ de ɲɛna mais ne m'a fɔ e ye silamɛ ye fɔlɔ e bɛna ni silamɛya sariya k'e bɛna o fɔ ne ye cogo di o b'a jira ko silamɛya kɛra toɲɛni diinɛ ye anw ka diinɛ kab'a nana a ma baga maa ma Ala kira ko Madinɛ ko bɛɛ k'i ta kɛ chrétiens k'u ka chrétiens kɛ yahudiw k'u ta kɛ anw silamɛw b'an ta kɛ Madinɛ Ala kira ko nka ko ni mɔgɔ min toɲɔna an na an bɛɛ bɛ jɛ k'o tigi kɛlɛ ka hakɛ ɲini ka d'o ma anw ka silamɛya tɛ terrorisme diinɛ ye faamaw k'a dɔn dɛ anw ka diinɛ in tɛ mɔgɔ faga diinɛ ye wa anw ka diinɛ in la ikraha fi diin karabali t'a la dɛ wa anw ka diinɛ in lakum diinukum waliya diin mais n'i de ko an t'an da kɛ an b'an défend o défense bi bɛn fɛn o fɛn ma on est prêt à faire mais a tɛ komi silamɛw bɛ wuli dɔrɔn ka muru ta ka taa mɔgɔw faga la o nafa ɲininaw ni mɔgɔ ɲininaw ni terrorisme ni bandiw anw ka diinɛ m'o fɔ ko kira ninnu di danfɛn tɔɲɔ lamɛnbaga kana toɲɛni kɛ naam كانوا محسنين a ko k'a f'i ye ko nin kira ninnu ko ninnu ye ɲumankɛlaw de ye ɲumankɛlaw don ka baara ye ɲumanya de ye o b'an miiri jigin kuranɛ aya wɛrɛ la Ala ko ɲumankɛla ko ale Ala mago bɛ ɲumankɛla de la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ɲuman kɛ hali boli sɔnna hinɛ b'a ko ka di Ala ye ni alimami hinɛbali bi a y'a janto hinɛ na a ye hinɛ a ka denbaya la a ye hinɛ a ka mara la a ye hinɛ a ka maradenw na a ye hinɛ a sigiɲɔgɔnw na a ye hinɛ ɲɔgɔn na faamaw ka hinɛ fanda la waritigi ka hinɛ fanda la fanda yɛrɛ kana kɛ kundɛgɛba ye fanda kundɛgɛba man ɲi dɛ fanda hasidi a tɛ foyi fɛ waritigiw ta ka tiɲɛ kɔ n'i ye maa la Ala t'a fɛ naam
يفقون الأنبياء والمرسلين 12 شريعة أكو كيرا كم سبعين تن سبعة نبي ما با كمني با مغناني وبنا بايا شريعة سنتان فلابيندا لا أكبر يكلو مجو ولا أنغو كورانا كونا سمرة كو بايا يلدو وروي يهدي تو لدو وروينا نبلا يسا كو أكت إنجيل الله كو بايا يلدو تاي موسى كو بايا يلدو تاي داودا يتفو إدريسا يتفو إبراهيم يتفو بي يتفو مكيرا ببنا شريعة سومينغا أنا لجسسا ibina ye ko kira nu manyo njava waslame ere ni dine ere te java dine wa ala ere tip maka ere so والله now وهي أولا afolo لا يشركون بالله شيئا لا أكبر ako kira u ka benga folo uye kangari folo minda nu bebenaka ko de ye akana favora alaka أبا هودي akana favora alaka akana boliso akana juso سمرة ko juso e juru moy minga bo ala bi se ga yafa jo bema ko fo boliso na والله ko juru mudo c'est impardonnable أني ati yafa أي kurana kono نعم baya ledu woro ere folo o kira beka benga folo والله kana fula fara alaka ni karamo do la me o do o bi kanga andoya سمرة he kango ko ngana fula fara alaka ko ça veut dire que ko ambe kele fara alaka ko ala de ko ngana fe fara ka me kami kele fara ka me kango de ko fula kana fara ka لا أكبر ka ba ko da bon angra mo comme flité Wala. nya ke fli والله ni fli do ango angana fula fara alaka نعم kurane arabu kay mizebe o de ko kana fe fara alaka هات وتروح kurane to kay mizebe o de ko kana fe fara alaka me bamananga fo chugela ango kana fula fara ka ngo ala ye kelenye ni ye kelenga ka o ya kele fle kana khuyi لا أكبر أدوني رزو أدوني رزو أبرك كلنا غتا anga la nyine ndi Wallahi. wa aforate wa kanga famuti ngai ma famula otoi سمرة angara mo نعم la langue c'est une convention kai benad ka arate cheshi benad arabu kaw to kaw bamananga wa shite cheshi لا أكبر ولا pour ki dawla mali la jamu do be olu fanani me jamu do wenne ni jugore de سمرة manda ya me jamu do والله iba wela la ka fa wela la ka fa be wela la ba ngamne نعم me nenni yɛrɛ de do mais anw fɛ o tɛ nenni ye parce que jamu do ninnu fɛ yen nenni do parce que jamu tɛ olu fɛ yen والله yɔrɔ dɔw la kumaw tɛ kelen ye dɛ سمرة bɛnkan de do anw ye baya di yɔrɔ dɔ la mara dɔ kɔnɔ نعم ko n ti jɛnɛya kɛ cɛ ko n bɛ jɛnɛya kɛ ko n'i ko dumuni dunda dɔ gato نعم gato kelen kelen ye jamana dɔ b'an kɛrɛfɛ yan n'i y'o fɔ ye dɔrɔn u b'i fa لا أكبر bɛnkan dɔrɔn do ko n ti jɛnɛya kɛ cɛ ko n bɛ jɛnɛya kɛ لا أكبر n ti sonyali kɛ ko n bɛ sonyali kɛ لا أكبر ne alimami filɛ n ko a baya bɛ cogo di k'a ka ɲi o y'u ka fɛn de ye koyi نعم mais anw bɛ k'a kɛ de n bɛ jɛnɛya kɛ o tɛ dɛ ko n bɛ jɛnɛya kɛ لا أكبر n bɛ jɛnɛya kɛ nin bɛ kita mara de kɔnɔ yan والله kita mara la yan donc o tuma k'a fɔ dɔrɔn ko bɛnkan ye kanko ye أني n'an bɛ n'a ka cogo min na sisan نعم n'an bɛ n'a ka ko ani su ko ye baneni ye i y'a fɔ mɔgɔ ma ko ani su i ye baneni jurumu sɔrɔ wa a bɛ digi a tigi la والله o tuma an kana fɛn fara ala kan سمرة o ye anw ka laɲini ye an karamɔgɔ لا أكبر bon ala ko fɛn kana fara ale ala kan kira bɛɛ ka bɛnkan fɔlɔ ko kana foyi fara ala kan a b'a janto a la لا أكبر na الثاني a filanan نعم لا يقتلون الناس a ko a kana ɲɔgɔn faa والله ne ko e bɛ baya layidu wɔɔrɔ ye a b'e kunkolo la de yan أي o bɛna b'i kunkolo la i k'a gɛrɛ kiraw ka bɛnkan la لا أكبر i bɛna dɔn ko politiki américain ma na n'a ye
ibina do kama ngolo jandro kananai anya soro fil qur'an o de mata anya soro kira ga di saula o de mata anya soro kira bete mesraf bayate comme on ngana fa soro srabala comme on mi to douala comme on mi jimi ana comme ni baya kera o me muso chaman zoro la ni baya kera jogo de bigla ni jogo gla la jebi lafia no ko rete ko na kera ko ne bi wor soro anga wor soro tala wallahi au contraire ami saga minge baya yere folla kulinga kodwa ko akana nyufa ko mo fa ay juru moy min kabu mo fa mo ida wallahi aba jandala naam الثالث asabana لا يسرقون akwa kana shionike la du wori aba hawati ni kilo ko bengentan fla foto yi Wallahi. sabana kwa kana shionike meke la du woro flekata de ngrango ndato ni nide suratu mumtayina ayatan fla dale ndato ni laydu nuve ega qur'ane suratul mumtayina ayatan fla baya laje ika ni laje kata ika do segi mode Allahu akbar kwa kana shionike zoe fugardi wallahi mo tungana do desdagula do cheni kala do wallahi suani moyne dimison a sabali sabara ni ko ni sigile gere ko na dimison ka se dugu glama o be fe vlaka wallahi wonna vulu wonno to wadde muso wallahi Jaja. a gere tiwli fiu ka premier ba ka deuxième ba ka troisième ke sabara o bella ko ga do re kali ko do be ko wallahi ko do bu ko na رابعا ananina ولا يقون wala yakun ananina wala yakun ala kira ko cogodi sabara ko ni mi an jafa ko tando wallahi o tando endiche akara jafa ke ananina ko akana nyon jafa ko javanci te ala no fe sabara akana nyon jafa na yankala nyon yemmina ango ke akana nyon jafa na wanta mingi angano ke akana nyon jafa na ngami ala fe anga to ala ko sabara akana nyon jafa wallahi na nyon jafa ko obina qur'ana ko no ko suratul adidi ayatan saba ko no sabara ko na nyon jafa ko alijina de mbole ko mo chala javanju bi faranyonga aw kata jani mako Allahu akbar ko javanju bu jo ou va fo alijina de numa ko etion nous pas avec vous aw ni aw ngule jena yawa anguni selinyo vea anguni wurde ke nyo vea anguni ta wajuli ke ro nyo vea don jamane me wele ko fayri sirabe ay yamuru ala ko ko tumeke Wallahi. wallahi naku fantan tumani fusukum aw ya yere negewo ala ko ga min dabla o maso go dabla sabara meshi dona fay awi sunguruba fay awi wallahi wartabtum watarabastum ataja amrullah aw toro o de bisi basa bisi la fosa ya soroti wallahi wa garatukum alamani natafu hala ya fo masai mo mana ke chogo ibi koni doke mekla ga bola ku itoro chogo la fe sara ala ko shaytan abla fana amanga minge wallahi tuma laba ala ko fali yawma la yunhazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru sabara ko bi ni ala ti foy mina o bolo bi kuma bali fela ala ni mine ka ya fama ndo mina o bolo bi ala ni mine ka hinana ndo mine bi ala hinana kire kama neti hina wala nti ya fama wala min allazina kafaru wa minhum go ala ko e galoy nti foy mina o bolo bi wala mais c'est la wane et c'est la foki nitre mais mo miye jeniya ke ka shoni ke ka mo fa ka buliso ako ala ko e galoy et c'est la wane no farla nyonga jare makono sene munye aba hawati ala kamten sene bi se ka fenye tugo de e jogo la ala ko sene jogo duga furai ama foi boye ka banana e bi se ka kisiya ay kuma invamu ami se ka lahara hanni jebe banaka ko sene islam on nanga karamo bitu anda mafanga se arabu Allahu akbar endiche on ba do dame dine la dria dine wallahi ka dine do ke ko e dame dine ko e la dria dine ko go asulu ke seli aya kle ga seli ay mo fa ay jene ke ay jaba ke ay jugu jugu ya am mo kana juwa ga de mala on ma do hal kafiru ma baloti endiche fake خامسا duruna no e kiro ka bengantani fla duruna e ko ni ya kele wuli duro eni kira shite
wala wala لا تقذب ako kana galute la akbar kana galute lalle ce galondige yoro yi ani namara yoro yi yani ani java yoro yi o fila farale ɲɔgɔn kan o bɛ wele ko namara senkɔrɔ namara ani bolokɔrɔ namara sankara namara senkɔrɔla i b'o dɔn ayi i taara bɔ muso nɔfɛ furu la muso somɔgɔw ye muso d'i ma nka o y'a a ko munumunu ye fɔ muso nana garisɛgɛ sɔrɔ kɛnɛma ye o kɛra mun kɛ Ibrahima ka witorila k'i wele sa ko nani woro ye k'an k'a ko teliya o kɛra e yɛrɛ taar'i sigi gɛrɛ la i terikɛ tɛgɛ ci i terikɛ tɛgɛ ko muso somɔgɔw ye n wele ko ala ye tiɲɛ dɛmɛ k'u ye n wele ko ka na ni woro ye k'u ye labɛnni kɛ sisan ko ne yɛrɛ ni denni ɲɔgɔn y'o don k'a kulɔ mɛ dɛ muso kɔnɔma bi fasa Sajaja. cɛgana m'o dɔn wa i bɛna o denni ta o cogo la muso mana na dɔrɔn kalo 8 ko muso jiginna wallahi mais muso jiginnen o cogo la e y'o den k'i den i t'a kalama yɛrɛ denni ba denni fa ani denni yɛrɛ u ye namara k'u sen kɔrɔ k'u bɛɛ bɛ k'u jarima kɔnɔ wallahi aba hawati senkɔrɔ namara de ye waliden joli ye du wɛrɛ kɔnɔ a tigi t'a kalama bon ni cɛ yɛrɛ y'a don du kɔnɔ n bɛ denni fɛ kama i ni denni bɛɛ bɛ jarima kɔnɔ sankara hali n'i ye waliden mara a ti k'i jamu ye wa a ti fɔ k'i den don wallahi الله أكبر i den don mara la kɛ mais i woloden de tɛ i jamu tɛ ni maa min y'o kɛ a bɛ fɔ k'i namara kɛ sen kɔrɔ lalle ce bolo ta ye i taara butigi la ni 200 ye i ko te mugan sogoro mugan sankara 160 kan ka sigi cɛ filila ka 180 d'i ma i yɛrɛ y'a kɔnɛ k'a bila i kun namara tɔ allahu akbar Sajaja. o tuma java ani galontigɛ o falen filɛ yɔrɔ in na yan n'o ye kiraw ka bɛnkan ye kuranɛ y'o fila don ɲɔgɔn na ko an kana java kɛ an kana namara kɛ namara ni java bɛɛ ka kan ce wala wala kiraw ka bɛnkan 12 n'i y'a kelen tiɲɛ dɔrɔn i ni kira si tɛ wallahi wa sankara o dama tɛ dɛ tawtigi b'a fɔ kuma laban na ko kiraw ka danga bɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min ye nin 12 mɛn ko ka kelen wuli aba hawati an furakɛ a kana jɛnɛya kɛ layidu wɔɔrɔ ye wallahi kiraw ka bɛnkan 12 sankara a don bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de koyi u bɛ ɲɔgɔn na de ka taa allahu a kana jɛnɛya kɛ ko jɛnɛya ye jogojuguba ye jɛnɛya yɛrɛ masiba n'i ko k'o fɔ an bɛ bana ya quoi wallahi mais k'a f'i ye ko jɛnɛya daminɛ ka jugu jɛnɛya yɛrɛ ye sankara an furakɛ la takarabu ala ko k'a kana gɛrɛ fiyewu n'approche jamais à l'adultère a kana gɛrɛ wallahi fɛn o fɛn b'i gɛrɛ jɛnɛya la ala ko haram muso ka yɛlɛmisɛnnin wale cɛ fɛ nin bɛɛ ye haramu ye k'a fɛ yɛrɛkɛli fini kunda doli ala ko nin bɛɛ ye jɛnɛya de ye wallahi k'a bɛɛ bɛ jɛnɛya nɔgɔya ha pere jɛnɛya nɔgɔyala a tɔgɔ ko jɛnɛya wallahi an furakɛ ala ka nin kɛ amin e bɛ muso ye ka baronu kɛ wale cɛw fɛ cɛ kolo i tununa dɛ i tɛ ka ye bilen dɛ a kɛra fama ye i bisimila i sigi nin y'a daminɛtɔ ye a bɛ to nin na ka taa k'a fɛn ka taa fo ka taa se fɛn ma Sajaja. Abra changa ta club bila. jɛnɛya ye haramu de wallahi wa jɛnɛya kuma nɔgɔmani nin bɛɛ haramuyara muso ka bɔli sariya ye bɔli min fɔ muso la sankara o waati yɛrɛ fɛnɛ don sariya ye bɔli min fɔ ko bɔko 3 allahu akbar o ye sariya fɔlɔ ye wallahi ko muso garisɛgɛtigi a bɛ den bange den bɛ kɛ muso ye ka bɔ i ba denso la ka bila kɛnɛ kan k'o ye muso bɔko fɔlɔ ye allahu akbar bɔko 2nan ka bɔ i faso la ka taa i cɛla la o bɔko 2nan ye sankara bɔli 3nan i bɛ bɔ i cɛla la ka taa kaburudo la wallahi ko n'i bɔra o kɔfɛ dɔrɔn i bɛ tasuma kɔnɔ Sajaja. Abra chikili ngata. n dandaw sigilen yan sankara o bɛ kɛ n bɛna ɲɛ f'i ma wala wala o sariya kelen in ko wa n'a dɛsɛra n'aw dɛsɛra u ka bɔ mais ko n'u bɛ bɔ silamɛ muso bɔli sariti sariya y'o fɔ an ye wallahi wala wala n'i ma bɔ ten dun i bɛ tasuma kɔnɔ i n'i ka cɛ bɛɛ sankara silamɛya tɛ manamana diinɛ ye dɛ ayi ala b'an dɔn ala de y'an da a b'an dɔn a ko kana gɛrɛ jɛnɛya la wallahi a b'a dɔn n'i gɛrɛla min b'a la a b'a dɔn kana gɛrɛ lalle ce i jɔ da la yan kana gɛrɛ an furakɛ wa baya lɛdi wɔɔrɔ in ni mɔgɔ min y'a ta lɛdi wɔɔrɔ bɛ n'a fɔ alibitiri de n'i y'ale ta dɔrɔn n'i fɛ ka don ɔrɔji la a b'a fɔ ko pere i bɛ ɔrɔji la sankara lalle ce kabi i bɛna wasabu kɛ dennin ma dɔrɔn k'i bɛ pere ɔrɔji commerçant i bɛ butigi kɔnɔ i bɛ fɛ ka dejamu ni premier de ɲami ɲɔgɔn na sisan ka kɛ premier ye ko pere
kana du dɛ lalle ce o yɔrɔ bɛɛ i bɛ se ka a b'i kɔrɔ quoi mais ne ma baya kɛ dɔrɔn e bɛ to a la de ha ne tɛ baya la fɔlɔ an kɔni tɛ baya la fɔlɔ an bɛ dɔɔni don fɔlɔ kɔfɛ an bɛ tila ka yɛlɛma hatta ya Allah e bɛ to o cogoya fo i bɛ na i ni bi tigɛ wallahi nata fu ka kisi nata ka arigina nata ka sɔrɔ i tɛ tiɲɛ kan alhamdulillahi rabbil alamin o tɛmɛnen kɔ an y'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ labɛnbaa dɔw la min sɔrɔla ka b'u yɔrɔ an ka jɛ an ka ɲɛma dɔw fɛ bon kɛnɛ sigi ko foyi t'a la a bɛ fɔ yan ma ko point final kulu sanfɛla bon komi bakɔrɔbu tɔndenw de bɛ yan o ka ca mais o ye tɔndenw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn bon dɔw fana bɛ jigin ka taa an ka dugumala la an ka sigi la an yɛrɛw nana jateminɛ yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na donc an bɛna wajulu dɔ organiser yan walasa tɔnden minnu bɛ yan n'u tɛ ɲɔgɔn kalama olu ka se ka bɔ ɲɔgɔn kalama comité ka sigi kulu sanfɛ an ye an balimakɛ de wele o la n'o ye Ali Sangare ye ka na wajuli kɛ komi aw yɛrɛ ye journaliste ye aw ye kɛnɛ seriya ye a ye kɛnɛ wasara wajulu min kɛra mɔgɔw wasara n'i ye wajulu kɛnɛ ye ko mankan ka ca i b'a sɔrɔ mɔgɔ ma lamɛn mɔgɔw basigira ka lamɛnni kɛ i yɛrɛ b'a ye wasa sɔrɔla wajuli in na ni Ala sɔnna ma laɲini min banna n'o ye comité kura sigilen kulu sanfɛ ni Ala sɔnna k'an dɛmɛ nin wajulu kɔfɛ ni Ala sɔnna kulu na comité kura sɔrɔ yan nɔ n'o ye Ansarudini comité ye kɛnɛ yɛrɛ sigikun laɲini kun ye bon kumakalama min ye min ye o de ka wajulikɛla yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn ani ka foli lase an karamɔgɔ ma ale min kɛra ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sababuya ye ka dugawu k'a a bɛ taama min na Ala ka segin n'a ɲuman ye kɛnɛ in sigi wulilen kɔfɛ mɔgɔ mɔgɔ ye kɛnɛ in seriya an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ye fo ka taa bila sirifila duba kɔnɔ an bɔra kuma na salamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma man sinsin Ala taala tɔgɔ barikama ye ka sɔli kɛ alakira Muhamadu alayhi salatu wasalam ka folikan lase basitanden ma ese Sherif Usman Madan Haidara ka foli kɛ a kanuba bɛɛ lajɛlen ye min kɛra ansaru ye min ma kɛ ansaru ye jama in na i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yan o tɛ ansaru ye nka a ka di o ye o ka kɛ ansaru ye foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye nin y'a balimakɛ n'a denkɛ Segu Kamara kulu sanfɛ yan alhamdulilayi diɲɛlatigɛ yɛlɛma yɛlɛma ani taama taamaw de y'an se kulu sanfɛ yan n'o tɛ nin ye Kucalakaw ka wudu ansar karamɔgɔ ye depuis en 1994 ni karamɔgɔ Haidara ye dugu min kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ dugu 600 ni kɔ bɔ ma caman bɛ kɛnɛ in kan o tɛ n dɔn nka caman bɛ yan o bɛ n dɔn o la Ala ye yan sigi latigɛ an ma n balimakɛ ye n wele ko kɛnɛ bɛ sigi yan bi n kana kuma alimamu tɔgɔ la sabula ne ye alimami ye Atiti-Bugu 1008 logement na n bɔra yen salon ka yɛlɛma kulu sanfɛ yan o tɛ n bɛna Bamakɔ yan don min na le 9 avril 2012 o y'a sɔrɔ n ye Kucala Udo Ansaru bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔ ye so section tɔgɔ la ka fara section kan o la adamadenw n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na a bɛ ɲɔgɔn dɔn ne bɛ bɔ Kucala don min na ka yɛlɛma n ma wajuli wɛrɛ kɛ min kɔ mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 40 de baya kɛ ne bolo sigiyɔrɔ kelen na ne ni baya wajuli daminɛ sa n bɛ 3 heures kɛ hali tɛ kitabu ta bizil arshil majid n b'a pɔrɔ fɔ n b'a kitabu fɔ an ma ɲɔgɔn sɔrɔ foyi la fo alakira taa dɔn n'o ye bayatul islamiya layidu 6 ye la ilaha illallah kɔfɛ k'o ta ka baara kɛ n'o ye diɲɛ kɔnɔ ni lahara cɛ ansaru ma ɲɔgɔn ye foyi kama nin tɛ nka a fɔ ko ya mɛn dɔɔni sabula jama taala k'a to jama taara ka fɛn min don n'i y'u wele k'u k'a ta n'Ala ma far'a kan a bɛ gɛlɛya o la san bɛna k'a to to ngomi ye a balimakɛ n'a denkɛ de Segu Kamara ka se kɛnɛ in kɔnɔ ka foli kɛ ka baara in ɲini Ala ka taa ɲɛfɛ an karamɔgɔ min bɛna leseli k'aw ma ka bɛn ni Ala ta ye ni Alakira ta ye Ala m'o kɛra ni Ala sɔnna n'Ala ye siw mɔnɔbɔ dɔɔni an bɛna ɲɔgɔn dɔn Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma Alakira bonya kosɔn wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh surtout anw denmisɛnnakaw ni tigi bɛ diinɛ na o ye denmisɛnninw de ye espoir de bɛ denmisɛnninw kan ni denmisɛnninw bɛ ko o ko la a ka ca Ala fɛ tigi bɛ da o kan an bɛ foli kɛ an ka sedi ye an karamɔgɔ Tijani kɛnɛya labanko ɲuman Ala b'o da n'an ka denbaya la olu minnu bɛ wuli ka jɔ la su ni tile pour que anw denmisɛnninw bɛ se ka kɛ Ala n'a ka kira sago cogo min na n'i donna sirifila kɔnɔ don na k'a daminɛ karamɔgɔ la f'a den fitinin min bɛ se ka kuma la a si tɛ kɛ du kɔnɔ a bɛɛ bɛ da wara o senfɛ o bɛɛ kun ye anw de nɔfɛ ko ye an bɛ se ka sira jɛlen minɛ cogo di yarabi an bɛ dugawu kɛ Ala k'o d'an ye Ala k'anw yɛrɛ kɛ ko mɔgɔ ɲuman ye karamɔgɔ min nana a bɛna min fɔ an ye Ala k'an ta ka lamɛnni ye ten a bɛ min fɔ an ye k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye Ala k'o nɔgɔya n'a ye kira n'a so bonya kama sɔli Ala rasul ne bɔra kuma. Amadu an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn nin kɛnɛ in na Bakɔrɔbu ka wajuli kɛnɛ kan Ɲamana kulu sanfɛla la vraiment aw bɔra ka na a diyara ni a bɛnna ma an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn
akan nalen na k'aw bɛɛ ka bisimila aw bɛɛ ka bisimila wajuli kɛnɛ kan Ali Sangare ni ye siɲɛ fɔlɔ ka na an ko wajuliyɔrɔ la an b'i fo k'i waleɲumandɔn i ni ka jama i bisimila fɔtaw Ala k'an bɛɛ sababa ma yarabi a lamɛnko ɲuman Ala k'o nɔgɔya anw yɛrɛ ye ka baara kɛ n'a ye Ala k'o nɔgɔya anw yɛrɛ ye an bɛ Ala deli mɔgɔ minnu ye nin ko in labɛn a wari bɔra yɔrɔ yɔrɔ an bɛ Ala deli Ala kana wari in ban bilen Ala ka jiri k'a la kulu in sanfɛla Ala ka bɛn to aw ni ɲɔgɔn cɛ yarabi Ala ka barika don aw la mɔgɔ mɔgɔ nana se a du sigi la yarabi a ka du jɔli Ala ka nɔgɔya fɛn tɛ minnu bolo Ala ka dɔ nɔgɔya u ye an ka jamana Ala k'a suma an ka jamana Ala k'a suma alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe shirifla lajaba mali kɔnɔ mali kɔ kan kɔrɔfɔ daminɛ na an y'a jira la k'a fɔ an bɛ Bamako kiina min bɛ wele ko Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu point final kulu sanfɛla jamiatan sardin tɔnden minnu bɛ yen u ye wajuli kɛnɛ basigi ka wele bila alisilamɛw ma ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Fadilata Sheikh Badara Ali Sangare ale de ye nin wajuli kɛnɛ ba in ɲɛnamaya ni alisilamɛw ye a ye min sɔrɔ Yirimajɔ Bakɔrɔbabugu point final kulu sanfɛla wajuli la ka jira u la o de tun ye nin ye k'aw fo ka waleɲumandɔn sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na aw ka ɲumadali la adili ala fɛ sini kɛnɛ ala k'o di ne na aw bɛɛ lajɛlen ma wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin shukran lakum fi amanillah tinya wilila hangalo ndizega tinya wilila fala ka chinde me